Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan, sabu bulon kɔnɔ, aw ka ɲɛmadali la. An y'o fɔ aw ye sanga n'a ka waati kɔnɔ, diɲɛ foyi sabu dan tɛ. O de la an ye page dayɛlɛ n ko sabu bulon. N bɛ muso furu, sabu don. N bɛ nafolo ɲini, sabu don. Diɲɛ dara sabu, diɲɛ bɛ wuli sabu. An karamɔgɔ, a bɛ don alijinɛ sabu, i bɛ don jahanama sabu. Ala k'an da kɛ ɲuman ye. O de la an ye dankɔrɔba bisimila kokura ni y'an sigi ko naaninan ye, n'a tɛna kɛ duurunan ye. Bi an n'a bɛna baro kɛ bi kɛrɛnkɛrɛn ma baro kan, n'o ye baarako ye, ka taa se cɛyabana ma. A ka ja papiye kun, an da bɛna don baro la bi. An karamɔgɔ, salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko baasi t'i la? Tarawele. An b'a fɔ k'i bisimila sabu bulon kɔnɔ. Alhamdulillah. Foyi sabu dan tɛ. O ye tiɲɛ ye. Ɔ, nka don o don maa kura bɛ ɲamadali kɛ, maaw tɛ kelen ye, sangaw tɛ kelen ye. An karamɔgɔ, dɔw bɛ su la, dɔw bɛ tile la, ni yɛrɛ ye dɔw wuli waati ye. O ye tiɲɛ. Nka anw bɛ sɔgɔmada la sisan. Siga t'o la. Fasoba Mali kɔnɔ yan, e yɛrɛ ye jɔn ye? Naam. An b'a fɔ auzu billahi mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Amin. An bɛ Ala tando, ka Ala fo, ka Ala barikada, nɛɛma ani kisi k'o ɲini Ala fɛ, a k'o kɛ ka caya danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan, n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam, Sali. a n'a ka so dungew, a n'a ka sahabaw, ani mɔgɔ mɔgɔ tugura a kɔ ni baara ɲumanw kɛlen fo ka taa bila kiyama jɔ donna. Mamutu, ne y'aw denkɛ ani aw ka kalanden ye, Adu Gindo, ka bɔ sigida fɔlɔ la Bamako, ni Ala ka jɛ ye, commune 1 kɔnɔ. An b'i yɛrɛ fo, ka sabu bulon lamɛnbaga, a filɛbaga, ka bɛɛ fo. A diyara u ye. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, ni Ala ka jɛ ye. Ni tiɲɛ Gindo. A b'an karamɔgɔ, an bɛna don baro kɔnɔ, moriya baro, an bɛna don baro kɔnɔ, dɔnnibaya baro. An karamɔgɔ, ka yirijala kɛ yiri kɛnɛ, dɔnnibagaw de bɛ se k'o kɛ. Yala karamɔgɔya ani moriya, karamɔgɔ si kelen don fɔlɔ wa? An ka sɔrɔ ka don baro kɔnɔ. Tarawele, an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. Nin ye fɛn fila ye, kelen tɛ, mais anw fɛ yan mɔgɔw b'a bɛɛ kɛ kelen, mais kelen tɛ. Karamɔgɔya bɛ yen, moriya bɛ yen. Karamɔgɔya ye min ye, o ye ka hadamadenw kalan, a kɛra sira o sira ye, k'u kalan u ka diinɛ la o, k'u kalan langue yɛrɛ la o, o ye karamɔgɔya ye. O bɛ se ka fɔ bɛɛ ma ko karamɔgɔ, mansa kalan. Nin bɛɛ ye karamɔgɔw ye. U bɛ minnu bɛ wajuli kɛ, nin bɛɛ ye karamɔgɔ ye, u bɛ mɔgɔ bilasira. Baarakɛlaw fana b'o la. O bɛɛ ye karamɔgɔ O ye. bɛɛ ye karamɔgɔ ye. A mana kɛ kalan si o si. O bɛɛ lajɛlen jate karamɔgɔ ye. Mais min ye moriya ye, moriya ye a damafɛn kɛrɛnkɛrɛn kɛrɛnkɛrɛnnin dɔ de ye. Moriya ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fan dɔ fɛ, mais u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fan caman fɛ. I n'a fɔ? I n'a fɔ, bon, moriya filɛ nin sisan, n'i ko moriya ka ɲɛ, i ka se ka sabati moriya kan, moriya mago bɛ temps na, i ka sigi ka waati kuntala jan kɛ ka kaliwa kɛ ni Ala ni ɲɔgɔn cɛla la. Moriya mago b'o la. Bon, moriya mago bɛ fana i ka su si i ɲɛ na. Bon, mori ka su bɛɛ kɛ sunɔgɔ la, Ka su di Ala ma. ka tile bɛɛ kɛ fɛngɛ na, bon, ni moriya tɛ fankelen fɛ. Fankelen fɛ. Bon, caman bɛ ɲina de nin baaraba in yera Ala kira yɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam, Wasalim. n'o ye xaluwa ye. Ala kira tun bɛ taa kuluwo kɔnɔ, a bɛ taa yen nɔ ka waati kɛ ka Ala bato. Munna? A bɛ se ka Ala ka jɛn k'o sɔrɔ cogo min na. Bon, n'i y'a kɛ n'a ɲɛna i bolo, Ala b'i yɛrɛ magow dilan. O fɛn, hali n'i ma baara kɛ ka di mɔgɔw ma, mɔgɔw bɛ na ko nin mɛnna dɔrɔn, i bɛ fɛn dɔ ta k'a d'u ma dɔrɔn, A bɛ k'a ye. ɲɛ. Fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ bɔgɔ ta dɔrɔn k'a d'i ma, ou bien ka ji soli dɔrɔn k'a di, taa nin, taa nin min, i ka bana, kɔnɔna bana bɛ ban. A bɛ nɔgɔya. Kɔnɔnadimi bɛ ban, a bɛ ban. Mais ji in yɛrɛ tɛ, bɔgɔ in tɛ, ale min b'ale ni Ala Min cɛ, b'ale Ala cɛ relation la. min b'ale ni Ala cɛ, o de don. Kama ye. Bon, moriya de don. O la, hali sisan i b'a sɔrɔ caman bɛ yen, u b'a fɔ ko n ka fɛn ma bila ka taa jamana kɔ kan. Tiɲɛ don, o ye fɛn belebeleba ye, mais n'i ye fɛn dilan mɔgɔ ye k'a bila ka taa, i b'a dɔn caman bɛ ɲina min kɔ, ni a tigi ka baara fɛn taara, e bɛ tila ka min kɛ baara la a tigi kɔ yan ni kɔlɔsi ye su fɛ, pour que baara bɛ se ka ɲɛ Dafa, cogo min na. Mamutu, o yɛrɛ yɛrɛ de ye belebeleba ye. Ça fait bolofɛn tali tɛ. Bolofɛn in tɛ. Fo dafali de ka kɛ Dafali de kɔfɛ ka yan. kɛ a la. Bon, caman bɛ yen, i b'a sɔrɔ caman bɛ ɲinɛ o kɔ. I b'a sɔrɔ caman fana bɛ yen, n'u ye wari sɔrɔ ka ban, u mago U bɛ ɲinɛ ti o kɔ. o yɔrɔ ninnu na. Mamutu, mɔgɔ k'a fɔ karisa n ye baara kɛ, an ɲɛna, o ka bon ni sanu ni wari ye. Siga t'a la, a tɛ ɲinɛ i kɔ dɛ. Han, A tɛ mais ɲinɛ hali i ni kɔ. mɔgɔ ye miliyari d'i ma, n'a ma ɲɛ, Mamutu, ale tɛ ale yɛrɛ tɛ lafiya. E tɛ yɛrɛ b'a lafiya, dun. e tɛ lafiya. Bon, e yɛrɛ I ni ɲugulen don i yɛrɛ la. bonya tɛ. Hɔrɔnya la, i O de ɲugulen kama i yɛrɛ la. bi an filɛ yɔrɔ min na tantɔ, tiɲɛ yɛrɛ la, mɔgɔw bɛ maloya bi ka kuma réseau sanfɛla la, I ye ka d'a dɔnnibaa ye. kan jamana tiɲɛna, jamana kɔfɛla tiɲɛna. Oui. A ti wagati bɔ, ne ni mɔgɔ min, bon, bila ɲɔgɔnna don, bila ɲɔgɔnna tɛ, an ye kumaw fɔ. Ne yɛrɛ ko ma ko karisa, n'i ma da ne na dɔrɔn, baara to yen. Oui, c'est vrai. Bari munna? U b'a yira k'a fɔ, bon, wari bɛ ne kun, n kan ka wari ci, mais n ye wari ci mɔgɔ ma Mali kɔnɔ, a bɛ maa 10 bɔ, dɔw si b'a ma fɔ ɲa. mɔgɔ 20 bɔ, baara yɛrɛ fɛn yɛrɛ ma na. An b'u sɔrɔ sɔnni wari ka na, mais ni wari nana dɔrɔn, an t'u sɔrɔ tuguni. Ne ko mɔgɔ, n'i ma da mɔgɔ la, bon, a man kan i ka baara kɛ tuguni. Mais baara, i yɛrɛ dalen mɔgɔ min na, taa baara k'o tigi fɛ yen. Tulo bɛ na sisan, n ye mɔgɔ min labila, a bɛ mɔgɔ 4 bɔ nin cogoya la. N ko n'i ma da ne na, i yɛrɛ dalen mɔgɔ min na, t'o fɛ i ka baara kɛ. N karamɔgɔ, n b'i ka kuma tigɛ. An bɛ se k'e ta seere yan kaba n ye baara in daminɛ, maa si m'a fɔ an ye tile kelen k'a ye karamɔgɔ Hadu Gindo wele k'a ma sɔrɔ, a ma kɛ, ou bien n ka magoɲɛfɛn de dira Hadu y'a minɛ, a m'a kɛ, o ma kɛ. Donc o b'a yira k'a fɔ jɛgɛ kelen tumu bɛ jɛgɛ bɛɛ tiɲɛ, nka mɔgɔw man A kan bɛ jɛgɛ bɛɛ tiɲɛ. Mɔgɔw man kan O de dɛ. kɛra problème ba yɛrɛ yɛrɛ bi an ka dɔnni bunako la. Ne b'a ɲini an karamɔgɔ ɲɔgɔn fɛ, mori ɲɔgɔn fɛ. Ko yɔrɔ bɔra. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, an bɛ ka kɛ maa ye kɔfɛ mɔgɔ an k'u makari minɛ. Tiɲɛ don, u bɛ baara kɛ ka wari bila ka na, mais an k'u makari fana minɛ. Mɔgɔ min bɛ taa sɛgɛn kɛ, ɲani kɛ, degun kɛ, tɔɔrɔ la, ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka na d'e ma, e y'a ka wari dun k'i ban k'a ka magoɲɛfɛn bila ka taa da la. Hali n'a y'a sɔrɔ i m'a bila ka taa, hali n'ale ma danga don, Ala b'i danga. Ala t'i to yen dɛ. Hali n'ale ma fɛn fɔ, Ala t'i to yen, ka d'a kan i y'a tɔɲɔ. Ale dara e la de k'a ka magoɲɛfɛn bila ka na di e ma. E fana kan ka kɛ danayamɔgɔ ye ka danaya kɔsegin. An karamɔgɔ, ne ye nin fɔ, an bɛ se ka lafiya de. An y'o f'u ɲɛna ko sabu bulon dayɛlɛ la ka dɔnnibaw ye k'i ka sabu yira. E ka sabu bɛ se ka dɔ mɔgɔ dilan Faransi, a bɛ se ka dɔ mɔgɔ bila Ameriki, a bɛ se ka dɔ mɔgɔ bila fo Angɔk. Ɔ, mais n'a tigi ma kuma, est ce que a bɛ dɔn sabu b'a A bolo? ti dɔn, a ti dɔn, a ti dɔn. Wa n'i ma nana sabu in kɔnɔ, i jija i k'a kɛ ni sɛbɛ de ye. Siga t'a la. I ye min fɔ sisan, danaya de ye baara in yɛrɛ de ye. Nka ni danaya tɛ diɲɛ fɛn o fɛn la, a kana jɛ yɛrɛ de. O ye tiɲɛ ye. N'i dara Hadu Gindo la, bɛɛ weleli kɛ k'a dɛsɛ a kan sisan. A b'an karamɔgɔ, an bɛna an dɛndɛn ka gɛrɛ baarako la. An ka tugaragew caman wele n bɛ jamana kɔnɔ san 10, san 20, karamɔgɔ, baara ma sɔrɔ. Yala dawulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bolo o ko kama, baara ka sɔrɔ wa? Ala k'an saba bɛn. Ami, ami, ami. Donc baara kelen bɛ ne bolo, a bɛ nin bɛɛ ta, baara wo, ka taa se papier ko ma o, sanu ɲini wo, hami bɛɛ lajɛlen, a b'a bɛɛ ta. An kana bɔ segin pan in kan dɛ, a y'a filɛ ka ɲɛ dɛ. Hami o hami b'i la, e bɛ jamana kɔ ka san 10 bi, i ka papier ma papier sɔrɔ. sɔrɔ, san 5 bi, baara tɛ yen, Baara san tɛ yen. 10, baara tɛ yen, e bɛ sanu bɔ de la. I mana kɛ baara o baara Baara ye, si o si. Degun o degun b'i kan, Mamutu, n'i ye nin ta, nin hami in ba, nin fɛn kelen in b'a bɛɛ ɲɛ. An karamɔgɔ y'a fɔ dɛ. Mamutu, a b'a bɛɛ ɲɛ. O y'a bannen pewu. Mamutu, pe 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 pewu. Sabu dɔw taara tubabula dajalanin fɛ, a ka di i ye ka segin daba fɛ ka n'i cu avion kɔnɔ cale. Karamɔgɔ, ni papier t'i bolo, i tɛ se ka na ka bɔ Faransi dɛ. Ayiwa karamɔgɔ. Mamutu, Naam. nin baara in ka nɔgɔn kojugu. A ka nɔgɔn. Baara dɔ, an b'a kɛ ni min ye, o de ye miyata ni Ala kira tɔgɔ 201. Ala kira tɔgɔ 201. Mamutu, Ala kira de ye fɛn bɛɛ lajɛlen. Diɲɛ bɛ Ala kira de la, diɲɛ bɛ munumunu Ala kira de kan. Subayi. Mamutu, n'i ye miya ni don, walayi, n'i ye miya don, i ka ɲɛnamaya bɛɛ bɔla a kan k'a ban. Mamutu, i mako tɛ sa, miya ni dɔrɔn. Miya ni dɔrɔn. Miya ni tɔgɔ 201 de don. Mamutu, n ko diɲɛ bɛ dilan ni Ala kira de ye, ni Ala kira bɛ min na a ɲɛna. Mamutu, n'i sira ka dugawu kɛ sɔgɔma fo wula, n'i ma sɔrɔ to Ala kira kan, a ti minɛ o, a ti minɛ o. Awa, ni n'i wari k'a ye sen selila na dɛ. Mamutu, n'i selila, n'i ma sɔrɔ to Ala kira kan, Ala mago t'i ka seli la. Seli a ma kɛ A foyi ti ye. minɛ, a ti minɛ, Ala t'a minɛ. Sɔlatu bɛna fɔ i ye lɛtiri sɛbɛn k'a ban, i ye demande sɛbɛn, i taara bila ambassade la, i taara bila yɔrɔ dɔ la, i ma timbre k'a kan. N'u taara, u b'a ta k'a bila ɲama na. Awɔ, parce que Timbre timbre t'a t'a la. kan. Sɔlatu de ye timbre, f'i ka timbre de k'a ye. N'i ye timbre kɛ, o y'a validé, o ye barika donnen a la sisan. O ye confirmé ye. O ye confirmé ye sisan. Allahu akbar. Mamutu, miya ni Ala kira de ye fɛn bɛɛ ye. Miya ni ale bɛ sɛbɛn de ye, mais a sɛbɛnni ka ca kojugu. Miya ni bɛ tila ka sɛbɛn siɲɛ kɛ, ale yɛrɛ tɔgɔ ko miya ni wa wayidu tɔgɔ 201, a bɛ tila ka sɛbɛn siɲɛ 201 tuguni. O tɛ kɔlɔsi fɛn karamɔgɔ. Mamutu, a baara ka ca. Ale A ye nin fɔ sɛbɛnni cogo ye. dɔrɔn bɛ dɔgɔkun kelen sɔrɔ a sɛbɛnni na. Allahu I bɛ maa wele ka na, a bɛ dɔgɔkun kelen sɔrɔ a sɛbɛnni na. A b'a daminɛ sɔgɔma fo wula. A b'a kan. A b'a kan don o don. Don o don a bɛ dɔgɔkun sɛbɛn. kelen sɔrɔ a sɛbɛnni na. Miya Ala kira tɔgɔ 201 k'a sɛbɛn siɲɛ 201. An karamɔgɔ, ka girin maa kelen yɛrɛ ka baara sɔrɔli ma o. O kɔni, o ye diɲɛ bɛɛ ka baara sɔrɔ ye. Mamutu, dɔ b'a la, zu 5 b'a la, zu 5, o fana bɛ baara kɛ nin kɔnɔ tugun. Mamutu, zu 5 in, n bɛ a misali suruman dɔ d'i ma. Adi. Ni farafin kalo jɔra, zu kuwatin, zu hurumatin, zu makanatin, zu izin, zu fadlin, ni farafin kalo jɔra, don o don a siɲɛ 1000 kelen kɛ, tile 1, tile 2, tile 3, tile 4, tile 5, n kalenna Ala la, hali ni ma baara kɛ o kalo tɔ kɔnɔ, i t'a fɔ ko n bɛ nasɔngɔ kɛ cogo di. An karamɔgɔ, kuma i ye fayida Non, di. ayi, Mamutu, i t'a fɔ ko n bɛ nasɔngɔ kɛ cogo di. E t'a fɔ k'i b'a kɛ cogo di? Ayi, o tɛ se ka kɛ. Allahu Mamutu, ne ka ko yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, ne bɛ se k'a fɔ ne ye ko caman sɔrɔ, ne dɔnbagaw bɛ n kalama kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, o ye nin zu 5 ye. O su 5 tɛ kɛ diɲɛ fosi la. Ne tun b'a a hindu bɔ k'a san baara bɔ ka su kelen ta. N bɛ se ka mɔgɔ min, a ka ca maa 30 ye. An bɛ na, an bɛ bagan faga ka hadiya bɔ, an b'a zikiru kɛ. O y'a san zikiru kɛlen ye. Mamutu, o san bɛɛ, i t'a fɔ ko cogo di? E tɛ E segin tɔ basi ta la. bɛ kɛ tɔgɔ ɲɛnajɛ de ye kɔlɔsi la. E ye san ta kɛ ka ban, Mamutu. O ye kɛlen ka sa a sanaji de ta o. Mamutu, baara in na, n dɔnbaga dɔ bɛ na, n y'a di a ma. Walahi, bi a ko n ma ko ale bi wariko la, fɛn ko la, tiɲɛ la, ale kamana ma ga kabara a y'a sɔrɔ. Ayiwa, an karamɔgɔ, an ka fɛɛrɛ minɛ. I y'a k'i dɔnbaga ye cogo min, k'a fana k'an dɔnbagaw ye ten. N'Ala sɔnna. Jamana kɔnɔ n'a kɔ kan, bɛɛ kamana gannen don sisan. Karamɔgɔ, baara tɛ ka sɔrɔ, kalanw kelen don. I bɛ jamana wɛrɛ la, i tɛ ka baara sɔrɔ, papiye kow banna. Yala nimoro ye jumɛn ye ani sigiyɔrɔ? Ka se ka ne lasɔrɔ, ne sigilen don Mali la, Bamako, sigida fɔlɔ. O don. Ka se k'an lasɔrɔ, nimoro fila bɛ WhatsApp kan. A bɛɛ WhatsApp kan. 66 04 78 82. Segin a kan. 66 04 78 O don. 82, walima 76 07 68 82. O don. 76 07 68 82. O don, an b'o d'an ka todunka rɔ. E min bɛ k'an filɛ sisan, i bɛ Faransi, i bɛ Ameriki, i bɛ Espagne, i bɛ Suisse, i bɛ yafama b'a la, Côte d'Ivoire, an ka région bɛɛ, i mana diɲɛ fan o fan bɛɛ, ko baarako de b'i la, a y'a dɛsɛ sisan, a ka karamɔgɔ wele fana ko jire ba kɔfɛ, an ka nkalon bɔ an da. Yanni seli cɛ sisan, a bɛ baara sɔrɔ. Yanni seli cɛ sisan, i ka papiye ko bɛ ɲɛnabɔ. A ye wele 66 04 78 82. An karamɔgɔ tɛ 66 04 78 82. N'i y'o dɛsɛ sisan, i ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. A WhatsApp ka di ye o, weleli ka di ye o, a y'a wele fo diɲɛ waati o waati, a b'a ka appel ta. Kalanden t'a ta dɛ, karamɔgɔ yɛrɛ de b'a ta. An bɛ segin nimoro kan: 76 07 68 82. An karamɔgɔ tɛ 76 07 68 82. A b'an karamɔgɔ, papiye ko bɛ yen, baara sɔrɔla tɛ papiye ko ye sa dɛ. Yala papiye t'i bolo ka taa n ka baara yɔrɔ la, papiye tɛ n bolo ka taa ale ka taa n sen jɔ so. Yala o papiye ko n'a ɲɔgɔn jiw, i bɛ se ka fɛn fɔ an ye o fɛnɛ na wa? N y'a fɔ, nin kelen de b'a bɛɛ ɲɛ. A bɛɛ. Nin kelen de b'a bɛɛ ɲɛ, fila tɛ dɛ. Baara ko de don o, papiye ko de don o, ne ta ye sanubɔ de o, ne ta ye gɛlɛya yɛrɛ de bɛ n kan o, garisɛgɛ de nagasilen don o, Ala kama, i jija, ne bɛna nin min fɔ, i k'a ta. A karamɔgɔ, fo ka wele kɛ sa kɛ, an b'a fɔ wele de kɛ sa ka de. Weleli kɛ. Mamutu, ni an ye nin baara labɛn ka d'i ma, a nasi bɛ d'i ma. N ye zu duuru min fɔ, ni nin sɛbɛnna siɲɛ 201, sɔgɔma 201, zu duuru min tila ka labɛn tuguni: zu kuwatin, zu hurumatin, zu makanatin, zu izin, zu fadilin. O fadili kɔnɔna la, Zu cayara. Mamutu, i ka mako de bɛ don o kɔnɔ. Zu ye min ye arabukan na, bɛɛ b'a dɔn. Ni mako donn'o kɔnɔ, Mamutu, a bɛ kɛ sɛbɛnden nasi ni sɛbɛnden bɛ taa d'i ma. I bɛ diɲɛ yɔrɔ o I yɔrɔ. bɛ diɲɛ fɛn yɔrɔ o yɔrɔ, Mamutu, fɛn o fɛn don, n'i ka mako ye min ye, ni papiye don, o bɛ don a kɔnɔ, ni sanuko don, o bɛ don a kɔnɔ, ni denko don, o bɛ don a kɔnɔ, ni musoko don, o bɛ don a kɔnɔ, diɲɛtigɛ baara o baara don, Mamutu, a bɛ don a kɔnɔ. Sɛbɛnden, i b'a bila i kun, a tɛ tu dɛ, i b'a bila i kun dɔrɔn. N'i y'a tu fana, baasi t'a la. Nasi in, i bɛ nasi in ko su 9. Su 9. Mamutu, 9 sikɔrɔma saba, i t'o kɛ ko baara k'i bolo ma don baara la. Yala muso bɛ se ka kɛ cɛ? Muso bɛ se ka kɛ, cɛ bɛ se ka kɛ. Dɔ bɛna fɔ ko yala an musow Ayi, sen bɛ muso bɛ se ka kɛ, cɛ bɛ se ka kɛ, mais muso, n'i tɛ sanga la wagati min na, i b'a jɔ fura kɔnɔ. Mamutu, i kɛra diɲɛlatigɛ maa o maa ye, diɲɛ hami o hami, hami de tɛ yen. Nin kelen b'a Mamutu, bɛɛ n tɛ se ka dilan. min dilan, Ala ta kɔfɛ, o tɛ yen. Allahu akbar, nin ye kumaba ye bi dɛ. Mamutu, hami de tɛ yen nin tɛ se ka min dilan. Mamutu, hali i ye bagantigi de ye, e bɛ fɛ n ka bagan ka caya, Ka nin bugun. baara bɛ kɛ ka d'i ma, i b'a don i ka bagan jɔyɔrɔ la. Mamutu, i ka bagan bɛ bugun de. E bɛ kɛ Fo ka t'e misi wɛrɛtigi ye. sa, e ka bagan tɛ nagasi, bagan bɛ bugun ka taa de. A ma an mago bɛ bagan la joona. Mamutu, a mana kɛ hami o hami ye, mais Mamutu, n y'a fɔ, baara bɛ fɛn in na kosɛbɛ kosɛbɛ. Ale baara, an kɛlen bɛ k'a labɛn k'a di kanubagaw ni lamɛnbagaw ma sunkalo kama. An sera sunkalo laban waati ma, gɛlɛyaw fana bɛ mɔgɔ caman Wayi, ko ma kan. nɔgɔn. N'i ye kɔfɛmɔgɔw ka problème lamɛn, tiɲɛ yɛrɛ la, a b'i fari A b'i faga fari ko fa, caman fari na. fa, walayi. N ye nin kɛ, n ye nin N ye nin kɛ, kɛ, n ye nin kɛ. I t'a dɔn ko tiɲɛ bɛ yen bilen Yɔrɔ yɛrɛ. min ye ne yɛrɛ bila nin na, n'o tɛ ne n kun ye dɔnni min ye, ne tun bɛ na nin fɔ, mais san tun tɛ. Mais ne ni mɔgɔ caman kumana u ka problème na, tiɲɛ yɛrɛ la, N ye nin kɛ, n ye n nin ye kɛ. nafolo baara kɛ, n ye nin kɛ, n ye nin kɛ, n ye nin kɛ, n ye nin kɛ, gɛlɛya b'a kan, n ka wari bɛɛ taara, n ma fɛn Dɔw sɔrɔ. dalen tɛ dɔnni ko la bilen. Dɔw ko ko tiɲɛ yɛrɛ de tɛ. Mamutu, i b'a dɔn, yanni I bɔra mɔgɔ kelen fɛ, mɔgɔ fila, mɔgɔ saba, fo dɔw ko n taara bɛɛ fɛ yen. I ma taa bɛɛ fɛ yen, i taara mɔgɔ caman fɛ, i mago ma dilan. O t'a yira k'a fɔ k'i man ka munumunu i ka mago nɔfɛ. Cɛtigiw bɛ yen hali bi. Mamutu, i ka problème, n'i wulila ni a ye, i bɛ solution sɔrɔ a la. Mais n'i sigi n'a ye, A ou bien k'a si tɛ tiɲɛ a t'i ye, yɛlɛmɛ dɛ. K'a si tɛ tiɲɛ A t'i ye, diɲɛ yɛlɛmɛ bɛ dɛ. ban k'e to ten, e tɛ fɛn sɔrɔ, fɛn bɛ taa k'e to, e bɛ to nagasi la ten, i bɛ to kɔ, e tɛ taa ɲɛ. Ala ka Mamutu, nin barika. Baara in, an b'a di mɔgɔw ma darasi 20 000. Maa kelen o maa kelen. 20 000. 20 000. Mamutu, ni ne yɛrɛ bila n sagoya ma, nin baara ne t'a kɛ ka jigin mɔgɔ ma, i selen ma ko a kɛ ka tɛmɛ 60 000 duguma. Allahu akbar. Ka d'a kan, min b'a la, sɛbɛnni min b'a la, n y'a f'i ye, dɔgɔkun kelen sɛbɛnni de don. Mamutu, a sɛbɛnni ka ca ani nafa min bɛ baara in na. I b'a dɔn, baara ko in yɛrɛ nafa, pour que i k'a dɔn, i tɛna se k'a tiɲɛ n'a nkalon dɔn f'i k'a yɛrɛ yɛrɛ k'a ka ta. kɛ. N'i y'a ta k'a N'i y'a kɛ, kɛ. Mamutu, an bɛ diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'an na. Diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'an na Diɲɛ sisan. bɛɛ de ɲɛ Diɲɛ b'an na. bɛɛ. Nkalon don, nkalon tɛ o, ne N'a kɛ t'o dɔrɔn. f'i ye, a ta dɔrɔn i k'a kɛ. N'i y'a ta k'a kɛ, ni min bɔra a la, lahara ko tɛ, diɲɛ ko de don yan nɔ. Allahu akbar. Ayi, lahara ko tɛ, Yala, an diɲɛ ko karamɔgɔ, de don minnu yan. ka surun an ka jamanaw na, i n'a fɔ Burukina ni Côte d'Ivoire ni fɛn ninnu, n'a ka di min ye ka déplacer ka n'a kɛ, a bɛ se ka kɛ wa? Mamutu, a bɛɛ, i bɛ diɲɛ fan o fan, i bɛ farafinna o, i bɛ tubabu la o, i bɛ arabu la o, i bɛ diɲɛ fan o fan, Mamutu, ni n'an kumana, n'i ye vocal ci WhatsApp, n'an kumana, n'an bɛnna, Pewu. I b'a dɔn, danaya de ka bon ni fɛn Ouais, bɛɛ ye. danaya N'i ka dara bon. ne na, i bɛ vocal ci ne ma kɛ Ouais, wari ci ne bɛ ka o de fɛn don, mais o de n'i ma don. da ne na, Kan'a kɛ Mamutu, yɛrɛ. diyagoya Baara ye tɛ ko danaya f'i ka de da ne na. ye. N'i ma da ne na, karamɔgɔ ka ca, i dalen don min na, i bɛ baara kɛ n'o ye, baasi foyi foyi t'o ko la. Oustaz, O de baara bɛ banna. ka kow tiɲɛ quoi. Bon, n'i y'a fɔ cogo la, a bɛ kɛ dɔw ɲɛna k'u nɛgɛnnikan don quoi. Non. Nɔgɔnnikan tɛ. Fɛn bɛɛ ye Ne danaya delila de. k'a f'i ye an ka jɛmukan dɔ la, n ko nin a ka di anw ni kun ye, anw bɛ moriya kɛ, mais anw balo sirilen tɛ moriya Ayi, la. ayi, non, non, non. Moriya don, moriya tɛ o, E bɛ tɛmɛ waso karamɔgɔ. tɛ, lamɛnbagaw k'a Ah, faamu, waso non, tɛ. o de don. Ni moriya don, moriya tɛ o, anw bɛ balo ka Ayi, sɔrɔ kuma dɔ fɔ a fɔ a tiɲɛ na dɛ. N'i ye tiɲɛ dɔw fɔ fɛnɛ, lamɛnbaa b'a dɔn k'e nin tɛ nkalontigɛla ye. Moriya don, moriya tɛ o, Kɔn tɛ nin na. Mamutu, hali ni moriya dabilala jamana kɔnɔ bi, Ala barika la, anw bɛ balo, anw ye min kalan, an bɛ balo o la. Oustaz bɛ balo a la. Bon, o de kama Baara banna. mɔgɔ dɔw t'a faamu, u b'a jigiya k'a fɔ ko karamɔgɔw bɛɛ ye kelen. Bɛɛ tɛ kelen ye U bɛ dɛ. arnaquer, i b'i ka wari bila ka taa, u ka fura ti na, tɛ kelen ye. u b'a don ta, o fɛn ta. N'i ti mɔgɔ dɔn, i bɛ kuma bɛɛ fɔ a ma, mais n'aw jɛra, I bɛna dɔn mɔgɔ maa min min don, don. i bɛna a tigilamɔgɔ masina Kuma dɔn. banna. O de kama, ni fɛn min ye Ala kira tɔgɔ 201, sokɔrɔma 201 labɛnnen, diɲɛlatigɛ hami bɛɛ kama, A b'a ale bɛɛ dɔnni, dilan. A b'a bɛɛ ta. Hami o hami b'i la, min bɛ se ka fɔ, Baarako min tɛ b'i se la ka o, fɔ, min bɛ se ka baarako fɔ, don min o, tɛ se ka sanu, fɔ. ne ka baara ye sanuko ye o, musoko don, fɛn o E fɛn. karamɔgɔ, sanu b'a la. Mamutu, sanu Sanu yɛrɛ baara b'a ma la. nɔgɔn dɛ. Sanu b'a la. Allahu akbar. A mana k'a fɛn o fɛn, Mamutu, n'i y'a ta, n'an y'a baara la k'a d'i ma, a nasi bɛ taa d'i ma. Ni nasi taara d'i ma, fɛn min ye sɛbɛnden min labɛn, o ni nasi fila bɛ taa ɲɔgɔn ye. U bɛ sɛbɛnden bila i kun, nasi in k'i kɔ a la su 9. Yala, sanubɔla minnu bɛ Koyo, minnu bɛ Kobadani, minnu bɛ Foroko, minnu bɛ Dɛgɛdun, karamɔgɔ, olu bɛ se ka na, ou bien minnu bɛ Kangaba ninnu na, U bɛɛ lajɛlen. U ka se ka na ka I kɛ b'a ka dɔn, taa. Numéro kun ye jumɛn ye? Pour que ka ko de nɔgɔya mɔgɔ bolo. Déplacement caman, ni i dalen t'a tigi la, walima i t'a tigi i tɛ- I ma da a ka lahala la. Numéro kun tɛ yen, mais sisan fɛn Numéro bɛɛ bɛ se sɔrɔla ka ɲɛnabɔ téléphone fɛ k'a k'a bɛɛ ban. ci i ma. A bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ téléphone, hali aw tɛ ɲɔgɔn ye, mais ni mɔgɔ min k'a ka di ne yɛrɛ ka N yɛrɛ taa ka karamɔgɔ karisa yɛrɛ de fɛ yen, n kana o ɲɔ tɛ su problème ɲɔ ye. suri yɔrɔ la. O tɛ problème ye, Eh, Mamutu. bisimila koyi. An tɛ mɔgɔ Karamɔgɔ b'a ka dogolen. du kɔnɔ yan. A b'a ka du kɔnɔ. An tɛ mɔgɔ dogolen, an tɛ mɔgɔ bulen. An sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali Fajigila. ma Bamakɔ, commune 1 ma, Fajigila. O don, o don, An o tɛ don. mɔgɔ dogolen. An karamɔgɔ, a ka numéro di. Maa min ko ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ, e kɔni y'a kɛta bɛɛ kɛ ka dɛsɛ, i ma ɲɛ i ko la, weleli kɛ numéro. Numéro ye 66 04 78 82. Segin o kan. 66 04 78 82. O don. Walima 76 07 68 82. O don. 76 07 68 82. O don, an b'o d'an ka toninka rɔ. A numéro in bɛɛ ye WhatsApp kan, Malitel ni Orange. I da ye dɔrɔn k'a dɛsɛ, i bɛ karamɔgɔ wele, a b'i jaabi. 66 04 78 82. An karamɔgɔ tɛ? O don. 66 04 78 82, walima i k'a ta 76 07 68 82. A b'an karamɔgɔ, an bɛna dankɔrɔba la. Fiɲɛ bɛ arajo kɔrɔ. Ee karamɔgɔ, Bluetooth activé. Kulubalakaw ka bana. Aa, Kulubalakaw ka bana ani Jaralakaw ka bana. Karamɔgɔkɛ, denbayatigi ka su ban télé filɛ la, ka su ban an ka cɛ gɛrɛnasigi la, ko ma dafa dɛ. Furu baraji ye min ye, o ko ka ɲɛnabɔ joona. N karamɔgɔ, yala o tellement b'i bolo yan wa? Tarawele. Dɔw b'a fɔ n ka suma, dɔw b'a fɔ k'a bila 30 minutes la, dɔw yɛrɛ jɔn m'u yɛrɛ kun na. Yala o hakɛ bɛ se ka fara a fɛn ninnu kan wa? An tɛ, Ala ka n saba. Ami, ami. Ala Ami. ka ko nɔgɔya. Ami, ami. Cɛya fura, Ala ta kɔfɛ, an bɛ caman dɔw la kojugu. Ala ta kɔfɛ. Ne bɛ se ka cɛya fura qualité 10 f'i ye sisan sisan sisan, min ni si tɛ kelen. An karamɔgɔ, qualité 10. 10 min ni min tɛ kelen, Mamutu. N ye yamaruya d'i ma, a 10 fɔ sisan sisan, bɛɛ ɲɛ b'an na. Mamutu, dɔ bɛ ne bolo yan, o ye kuranaya sɛbɛnni ye. Kelen. O ye traitement ye, o ye kuranaya sɛbɛnni ye. Kelen fɔlɔ. Dɔ fana bɛ yen, o fana ye kuranaya sɛbɛnni ye. O fila ye. K'a ni yiri k'a la. O ye fila ye. Mamutu, dɔ bɛ yen, o ye wusuta ye. Saba, a bɛ wusu. A bɛ wusu. An karamɔgɔ. Dɔw bɛ yen, Ka fɛn wusu dɔw yɛrɛ. bɛ yen ko Mamutu b'a ko n dalen t'a la, u bɛ tubabu fura k'a la, n'i ma da la, na wusuta bɛ d'i ma. O ye joli ye? O ye saba ye. O tɛ saba ye. An bɛ saba la. Mamutu, dɔ fana bɛ yen, ale ye furamuguni de ye, a bɛ kɛ sogo la, ale bɛ kɛ sogo dɔrɔn de la. Sogo naji ni fɛnw. Ahan, sogo naji walima naji. O ka fisa. Ale bɛ ta fitida waati. O ye naani ye. Mamutu, muguman jɛman fitinin dɔ bɛ yen, a ka kunna. A ka kunna. Caman b'a dɔn kojugu. Mamutu, n'i y'ale ta, walahi, n'i y'a ta, i b'a dɔn k'i ye fura ta, Mamutu. O ye duuru ye. Mamutu, finman qualité saba de bɛ yen. Finman fitinin dɔ bɛ yen, a tɛ tɛmɛ hali bolo tiga farali fitinin, a tɛ tɛmɛ o kan. Tiga farali hakɛ O kan. fitinin dɔ ye, Mamutu, o ye n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko cɛya k'i i jɔlen don a I la. jɔlen don yɔrɔ dɔ dɔɔni. Mamutu, i b'a ani situlu ɲagami ɲɔgɔn na k'a mun sijala la. A bɛ k'i sago ye. Ka jigin. Sigoyi. Mamutu, n'i y'o ta ni min bɔr'o la. N karamɔgɔ, waati kɔ dimi dɛ. Ayi, a ti kɔ dimi. I yɛrɛ hakɛ min ye. A bɛ k'o A b'i ye. bila o la. Mamutu, bagaman fana A bɛ yen. bagama fana bɛ Baga, yen. k'a baga siri An cɛ taara la. 7 la sa o. Ahan, k'a baga siri cɛ la. Mamutu, n'i y'a baga siri cɛ la fo ka taa fɔ sa min kɛra, fo n'i ye baga in fɔni ka bi, ale kɔni ne ale bɛ baara kɛ ni baga in bɛ cɛ la, mais ni baga in ti cɛ la, Mamutu, ale ti. Sabu ni ko b'i kɔnɔ, i b'a fɔ kɔmuso ko baga in da ka di yan. I bɛ baga in N'a siri n jɛrɔ o ka ɲi dɛ, karamɔgɔ. Ale ta y'o ye. Mamutu, dɔ fana bɛ yen, ale fana ye furamugu ye, mais ale ti da kurusijala fan bɛɛ la. Nunguni dɔrɔn, ale bɛ mun nunguni dɔrɔn de la. Allahu akbar. Karamɔgɔ, i y'a a fɛn b'i bolo. Mamutu, ale bɛ da ne bana min don, Mamutu, ne ye bana in y'a I y'a ɲɛɲini ɲɛɲini ka d'a k'a kan dɔn. Mɔgɔ caman bɛ yen san damadɔ in kɔnɔ, mɔgɔ caman bɛ n'a ka Tulo n'a ye. problème na, mɔgɔ caman bɛ n'a ka problème na. Karamɔgɔ, ne ko ye fɔlɔ si jɛkunda san 25, san 30, a bɛ ka na sisan, mun nɔ don? Mamutu, ka kɔni ne yɛrɛ delila ka taa cɛya fura dɔ san. N ka mɔgɔ dɔ bɔra Faransi ka na kɔɲɔ kɛ yan, taara Kayi, ne terikɛ kɔrɔkɛ dɔ, a ye ci bila k'an ka cɛya fura san. An taara k'an bɛ taa san, an ye cɛ si fɔ, furafeerela ko k'ale ka fura ti feere. Hali sisan sisan n b'a furafeerela dɔn. Allahu. Walahi, a ko ni mɔgɔ min waati san 50 ka yɛlɛ, k'ale ka cɛya fura ti feere i ma. Ale dun ne san bi Ko duuru ye bɔ. bana de ye. Bana K'i don. bɛ t'i yɛrɛ tere ko n'i y'a ta, k'i b'ale tɔgɔ tiɲɛ, k'ale ka fura man ɲi, ko bana, ko bana de bɛ k'i i bɔ cɛya, k'i kan ka bana in de traiter. Bana de kan Hali ka ni i ye furakɛ. cɛya fura ta, ale ka cɛya, k'e tɛna fɔ k'a man ɲi, k'o y'a sɔrɔ foyi t'ale la. Mais Mamutu, a ka kuma in ye tiɲɛ, ne ye kuma in lɛ kuma bɛɛ, kuma in bɛ jigin ɲɛkɔrɔ ko filɛ, lɛminɛnpo filɛ, a bɛ mɔgɔ caman bɔ cɛya la. Pewu. A bɛ caman ɲɛna ko n tɛ cɛya la, foyi tɛ dɛ, ko de don, Mamutu, ko Ale- lɛminɛnpo. Mamutu, ni nin jora hadamaden na, a b'i bɔ cɛya la. Dɔw b'a fɔ morikɔrɔla bɛ ŋiɲɛ. Ee, Mamutu, Dɔw b'a fɔ banakɔtaa o y'a bi juguman den juguman banakɔtaa juguman sɔrɔ. O y'a juguman juguman de. Donc o de bɛ na ni cɛ yɛrɛ ka O bɛ na faiblesse ni ye. a faiblesse ye. Mamutu, olu furaw b'an bolo, mais an tɛ ka kuma o kan, mais an bɛ ka kuma cɛya kan. Awɔ, cɛya. Cɛya dɔ b'an bolo, cɛya ka ca an bolo, mais ne yɛrɛ dalen don minnu na, o b'a dama. Mamutu, n ye dɔ fɔ ko o ye traitement de ye, o ye kuranaya sɛbɛnnen ye k'a yiri gili bila a la. Mamutu, i b'a min. Mamutu, i b'a kɛ verre 8 ɲɛ kelen sɔgɔma, verre 8 ɲɛ kelen wula fɛ, i b'a min. Mamutu, n'i y'a kɛ fanga ti cɛya la o, i ka teli dilan na o, dilan nɛgɛ t'i minɛ o, Mamutu, Ala kama cɛya fura ɲini k'a bila, ale ye traitement de ye. A ka ɲi bɛɛ bolo. Mamutu, hali ni foyi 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 A ka ɲi t'i la, bɛɛ bolo. ale ka ɲi adamaden kɔrɔ. Fɛn ka n'i janfa. Mamutu, an ka mɔgɔkɔrɔba kun kɛra fura damadɔ kun tɛ manqué u bolo, hali dugukila fɛ, n'i y'u kun, u b'a d'i ma: cɛya fura, kɔnɔdimi fura, mɔgɔ jugu fura. A banna. Ani ko hali dugukila, n'i taara u ka da konko k'i kɔnɔ bɛ k'i dimi, cɛkɔrɔba b'a ka sɛgi dayɛlɛ ka fura dɔ ta ka d'i Fura ma. mugu dɔ d'i ma, ou bien taa Wala daga n'i ji nana sigi. ko ma se ka ɲɛ, ko bɛ taa, cɛkɔrɔba b'a fɔ ka ci ko taa nin kɛ ji la ka n'o bɛ taa nin fɛ, o yɔrɔ bɛɛ ka ko bɛ changer. Mamutu, bilankɔrɔ ti malo. Bamananw ko ten ko bilankɔrɔ tɛ Mamutu, malo. ni cɛya fura in, ne ye nin sɔrɔ cogo min na, n b'a dɔn fura in ka gɛlɛ, gɛlɛya dan. Mamutu, a kuranaya sɛbɛnnen, kuranaya minnu fara faralen don ɲɔgɔn kan, a kuranayaw ka ca. Mamutu, o sɛbɛnnen, i bɛ sɔrɔ ka yiri gili k'a la k'a bila. Mamutu, n'i y'a bila, o dugusajɛ i b'a minni daminɛ. N'i y'a min, Mamutu, i b'a dɔn k'i ye fura min. Allahu akbar. Mamutu, ale traitement kelen, an b'a di, an tun bɛ k'a di 10 000 kanubagaw ni lamɛnbagaw ma. Ale ye 10 000 de ye. Mamutu, ale ti ban yɛrɛ, n'a ji banna, i bɛ dɔ fara a kan, n'a ji banna, i bɛ dɔ fara a kan. Yiri gili de don, foyi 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 ɲagaminen t'a la. An ka yiri yɛrɛ gansan Yiri yɛrɛ don. gansan, kuranaya sɛbɛnnen ani yiri gili. Mamutu, bana tɛ yen kuranɛ bɛ dɛsɛ ka bana min furakɛ. Allahu akbar. Mamutu, fɛn tɛ yen yiri bɛ dɛsɛ, diɲɛ fɛn bɛɛ yiri de ye. N karamɔgɔ, Hali da fɔ an fini ye. filan kana, Mamutu, A bɛɛ yiri yi- don. Eh, N karamɔgɔ, fini min Kɔɔri y'an de don, nin. Kɔɔri tɛ yiri ya. O don, o don, o don. An bɛ suman min don, a bɛɛ yiri de ye. Mamutu, farafin fura, o tun bɛ an nɛgɛn ko farafin fura dose t'a la, n'i y'a ta a bɛ taa. Mamutu, tiɲɛ tɛ, farafin fura foyi foyi t'a la. Fɔlɔ, den fitinin fitinin dɛrɛnin, fura kunnama min ta k'a d'a ma, a b'a min. Mamutu, farafin fura n'a ni joli ta, a bɛ ko fila de k'i la: a b'i fɔɔnɔ walima a b'i kɔnɔ boli, a banna. Siga t'a la, ni tiɲɛ. A b'o fila dɔrɔn de A kɛ. banna. Mais tubabu fura fɛn o fɛn, kɔlɔlɔ b'a la. Tellement don, a filɛ k'i bana. Ayi, kɔlɔlɔ b'a la. Ne ye si kɛ tubabu fura ta ye, Mamutu, e tɛ mɛn si la tuguni. A bɛ ngɔba Ayi, cun. i tɛ mɛn si la Karamɔgɔ, a bɛ tuguni. ngɔba cun. Mamutu, i dan ye waati de a la, a bɛ fasa. E yɛrɛ lamɛnbagaw hakɛ to, cɛ ye fasa de ye. Awɔ, fasa don. Mamutu, n'i ye Fasa tubabu furaw karaba. ta k'a karaba, Aa. i bɛ tila k'a nɔ ye i yɛrɛ la. Ee, dɔɔni bɛ k'i kɔ bɛ kɔ bɛ kuru. Ee, Mamutu, Karamɔgɔ, kɔ bɛ kuru. i bɛ tila k'a Yala nɔ a ye. da bɛ cɛya fura in fɛnɛ na wa? An ye nɔgɔya ko la. Bon, ale kɔni, ale ye wari ta ye, Mamutu. Ka ɲi, o ka ɲi. Ale ye wari ta ye. A traitement Ale complet. Traitement complet, bitɔn kelen de y'a traitement ye. Mamutu, ale ye wari ta ye. O ka di dɛ. O bɛ yen. Mamutu, cɛya fura wɛrɛ b'an bolo, o ye wusuta ye. Wusuta in. Dɔw bɛ yen, u b'a fɔ ko ne dalen tɛ foyi la. Awɔ, awɔ. U bɛ a bɛɛ bɛ yen, u bɛ fɛngɛ k'a la, tubabu fura k'a la, mugu bɔ ka k'a la. Mamutu, o y'a ye. Mamutu, nin min filɛ nin ye, i b'a kɛ tasuma la ka furukani don dɔrɔn k'i jɔ a kunna, a sisi yɛlɛ i fɛ. Ka furukani don i jɔlen. Mamutu, i mago bɛ cɛya la cogo o cogo la, A bɛ kɛ a ten. b'i kunu ka bɛn n'o ye. Allahu akbar. K'a fɔ k'e jɔ min yɔrɔ la. Non, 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 Mamutu, i mago b'a la cogo min na, a b'i kunu ka bɛn o ma. A y'a dese sabu dɔ filɛ. Foyi sabu Mamutu, a dan tɛ. b'i kunu ka bɛn o, i mago b'a la cogo min na, Allahu a akbar. bɛ baara kɛ o cogoya kelen na. Mamutu, ale fana b'a di mɔgɔw ma sunkalo kɔnɔ, 4000. Ale ye 4000. Karamɔgɔ, ka bonya ka janya. A Ka ye k'i bon, sago ale ye. ye bonya ka janya tɛ ale la, ale ta ye K'i bila a hakɛ la. Ah, k'i bila hakɛ la, ale to yen. Mais min ye bonya ka janya ta ye, ale bɛ yen, mais ale ye min ye, bon, n y'a di mɔgɔ damadɔ ma. Dɔw bɛ yen, a kɛra u sago ye, dɔw bɛ yen, a ma k'u sago ye. Ale b'a fɔ dɔrɔn, b'a dɔn ɲami tɛ nin na. Ayi, Mamutu, ne fɛn de ka munumunu a la, ou bien k'a fɔ k'i bɛ taa wo bɔ kuma na, Tiɲɛ fɔ. o tɛ ne ka fɛn Tiɲɛ de bɛ na. laban. N y'a di, n bɛ kuma ni Ala ni ɲɔgɔn cɛ la, n y'a di dɔ ma, walahi, n kalina Ala la ko cɛya wulila k'a bonya, a mago bɛ min na ka k'a ye, o bɛ mɔgɔ saba bɔ. Mais a dira dɔw ma, o ko ko a tiɲɛ ma na, k'a ye. u ma jɔ da la. Tiɲɛ de bɛ laban. N'o tɛ, hadamaden, ne tu bɛɛ ni i ka sababu de don. Ouais, ouais. Bɛɛ n'i ka sababu. N'i dara a la, alihamudulila, a bɛ d'i ma. N'i ka sababu N'i bɛ yɛrɛ ko a n ma kɔnɔ. da la, ou bien ko fɛn problème foyi foyi t'a Sira la. y'i kɔrɔ. Ale kɔni, an b'o di mɔgɔw ma ka cɛya bonya k'a janya, o ye 5000 ye. Ka ɲi. K'a k'i sago ye. K'a k'i sago ye. Martaba. Martaba. Ee, karamɔgɔ, O ye alihamudulila. 5000 ye. A bɛ sɔrɔ an kɔnɔ koyi. Bana furakɛ bɛ sɔrɔ an kɔnɔ. Ayiwa, Usasi, waati sɛbɛkɔrɔ korona, welewelekan jumɛn b'i bolo ani kankarimada ka ɲɛsin karamɔgɔw ma? Bari sabu a bɛ k'an kamana gan ko in na. An ye page dayɛlɛ, karamɔgɔ, aw k'a ka dɔnni de fɔ mɔgɔw ye. Dɔ ka mɔgɔ ka se ka dilan na. Nka ni maa bɛ kalabanjiya kan dɛ. Surtout kɛrɛnkɛrɛn ma jasikuraw. U bɛ tilen k'an wele, n ye wari dɔ ka na di karisa ma, don da bɔ ta. An ko non, o to yen. N'an y'o dɔn fɛn min ka baara la, an bɛ ka baara jɔ. An ni maa si ti bɛn réseau kan. K'i bɛ maa ka wari minɛ k'a dun nkalon kan. Karamɔgɔ, n'i y'a ye an tugura la, an dar'i la de. Maa si m'an wele ko Adu Gindo k'a ye nin kɛ, k'a ma ɲa. O ye danayaba dɔ de Ala k'an ye. bɛɛ kisi o ma. Ala k'an kisi a ma. Amina, amin, amin. Wa kuma laban Ne jumɛn b'i bolo? bɛ baara kɛ réseau kan, a bɛ san 2 bɔ bi. Voilà. Mais mɔgɔ tɛ yen ka mɔgɔw tulo b'an na o, k'a fɔ ko n ye wari bila ka na di karisa ma, a ka baara ma, a ma taa. Voilà. Mamutu, o cɛ tɛ yen, o muso tɛ yen min bɛ se k'o fɔ. Dɔw b'a fɔ ko n'u I ye bɛ wari se sɔrɔ k'a ka k'u fɔ, t'i i bɛ se wele. k'a fɔ fura taara, a ma kɛ n sago ye, Ala bɛ jɔnya jira hadamaden na. Mais n ka fura ma taa, Mamutu, o cɛ tɛ yen, muso tɛ O tɛ hɔrɔnya ye. yen min bɛ se k'o fɔ. Hɔrɔnya ye. Ne bɛ min fɔ an karamɔgɔ ɲɔgɔn ye, u ka siran Ala ɲɛ. A banna. Mamutu, diɲɛ ka di, nafolo ka di, mais Ala ka di ka tɛmɛ nin Sini bɛɛ sini bɛ yen lajɛlen dɛ. kan. Sini bɛ yen dɛ. Diɲɛlatigɛ in kuntaala ma, n'i ye mɔgɔw mɔgɔw tromper, ɲagami tromper k'u ka dun. mɔgɔw tromper k'a dun yan, Ala b'i Mamutu, dɛ. i b'a ja sɔrɔ a, mais Ayiwa. i bɛ taa tila ka taa kɔlɔlɔ sɔrɔ. Ne bɛ A b'i gan i kɔ la. tiɲɛ, Ne bɛ gan i la. a b'i kɔ tiɲɛ, a b'i ka diɲɛ tiɲɛ, a b'i Ne ka bɛ gan i lahara la. tiɲɛ. Ne bɛ gan i la. Kanubagaw ni lamɛnbagaw, Awɔ. u k'u hakili to olu la. A banna dɛ. Mamutu, an kumana ne kan, fɛn caman bɛ yen. Awɔ. An bɛ se ka an bɛ min dɔn, an bɛ se ka an bɛ Nka an kuma bɛ nin min fila kan ta nafolo fɔlɔ. baara la, fɛn caman b'a An la. bɛ nin ta ka baara Mais kɛ a nin bɛ se ka kɛ ni ninnu tɛ intéressé, ni i ye weleli kɛ, Awɔ. n'an ye ɲɔgɔn faamu, Awɔ. ko caman fana bɛ yen min ni ninnu si Ka tɛ kelen ca, ka ca. ye. N'Ala sɔnna, an bɛ se ka Dɔnnibaa kuma baji don. olu bɛɛ kan. Ka tiɲɛ la, ka sabu bulon filɛbaga bɛɛ fo. A diyara u ye dɛ. Ka kɛrɛnkɛrɛn k'e yɛrɛ Mamutu fo. A diyara K'i n ye, a diyara n ye. i ka baara ani ka cɛsiri kɔnɔna diyara n ye, a diyara n ye. Réseau ka ca, mais i ta ɲɔgɔn ka dɔgɔ a la. Ah, a Danaya diyara ye n ye. fɛnba ye. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Ka d'a kan danaya, hali ni mɔgɔ caman kumana, u b'a fɔ aa, bon, ni ka émission ye sabu bulon kan, tiɲɛ yɛrɛ la, n dalen don Mamutu la. Allahu Bon, akbar. o de kama n bɛ kuma i fɛ, olu tɛ ban ko kɔnɔna Karamɔgɔ, la. o nin ye dɛ. Ah, ni adamaden, danaya de ye diɲɛ Danaya fɛn de ye bɛɛ fɛn lajɛlen bɛɛ ye, ye. danaya Bon, fɛn bɛɛ ye. ni minnu a fɔra, u b'a fɔ ko kɔnɔ minnu kama ye kelen, Olu bɛ taa ni ɲɔgɔn olu ye. bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Technicien ye ladiri ye, Mamutu yɛrɛ ye ladiri Mamutu ye, ye ladiri fanga ye. karamɔgɔ ye ladiri ye. Ni min ma kɛ ladiri ye, Mamutu b'i bɔ page Bon, a kan. ka di ne yɛrɛ ni minnu ma kɛ cogo dɔ An ye, b'olu jɔ. A k'u jɔ. Non, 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 Bon, non, adamaden, an b'a ti ni bɛn ko nkalon kan jɛgɛ dɛ. kelen tumu, Ouais, a bɛ jɛgɛ bɛɛ jɛgɛ tiɲɛ. bɛɛ Non. tiɲɛ. Taalen ɲɛfɛ, a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye bɛɛ ma. An bɛ ka sɛgɛsɛgɛli k'o Aw de la yɛrɛ o. bɛ lagosi. Anw bɛ Karamɔgɔ bɛ lagosi, lagosi. Bɛɛ bɛ lagosi. Ala Ko ka ninnu ka barika réseau a bɛ tan tɔ, a bɛ tan An m'a tɔ. dabɔ o Bon, kama. tiɲɛ la, An m'a dabɔ o kama. kama. An m'a dabɔ o kama. Ka hakɛto ɲini kɛ karamɔgɔw bɛɛ fɛ. A diyara N'a sɔrɔ bɛɛ. an donna min gasi An ma la. dɔn ma gasɔrɔ. Ah, ka Kuma bɛɛ tɛ ɲa fo. tiɲɛ kɔ dɛ. Ahan. Wala kuma tɛ ɲa fɔcogo kɔ. An karamɔgɔ, bi taa an da bila yan. N'Ala ka An ka jɛ. numéro di, mɔgɔw k'a dɛsɛ sisan. Fo sini karamɔgɔ bɛ numéro ta. N'Ala Nka sini fana maa se, o b'a sɔrɔ a bɛ misiri kɔnɔ. Karamɔgɔ don a Hali tɛ ni ye vocal bila, n'i y'a bila kuma o kuma, dugu maa jɛ, a b'a n'an sɔrɔ seginna yen. ka na, A an bɛ se banna, k'a a b'i sɔrɔ. jaabi. N'appel ye kuma dɔ la, A banna. a ma nɔgɔn dɔɔnin. Numéro di, Awɔ, an ka bi ta bila yen. 66 04 78 A banna. 82. Sɛgɛ kan. 66 Ɔhɔn. 04 78 Awɔ. 82. O don. Walima 76 Ɔhɔn. 07 Awɔ. 68 82. O don. 76 Awɔ. 07 68 82. O don, an b'o don an ka tɔnɔ rɔ 76 07 68 82. An karamɔgɔ tɛ 76 07 68 82, walima i k'a ta 66 04 78 82. Awa, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ koɲuman dɔn. Sabu bulon kɔnɔ nin ye sabutigi dɔ ye dɛ, a mago b'a dalakan na. Karamɔgɔ min don k'a fɔ cu k'a fɔ ca, o karamɔgɔ tɛ. A y'a wele, a ka nkalon bɔ an da sisan, a ka nkalon bɔ an da san n'a ka waati kɔnɔ. Maa min ye ɲininkali kɛ, o kun ye Mamutu Tarawele. N'i ma sɔn, i b'a fɔ mɔgɔ b'an ka waden man di. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ala ka jamana in kolo suma. An ka tɔgɔrankew, Ala k'aw sɔn nafolo miliyɔn ni miliyari la. Ala kana aw kɛ tɔgɔfɛ su ye. Bi taa an k'o bila yan. Wasalam. Tarawele. Gindo haba. Tigɛra.